Anw filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Falaye ko den ladon, o bɛ ɲini ka na gɛlɛya ni den wolo ye anw ka jamana kɔnɔ bi. Mali dugubaw, dugumisɛnw, tɛnkuduguw, bolomadaduguw, mun yelen don yen kosɛbɛ? Bɔlɔn kɔnɔ denmisɛnw. Kabi an b'a fɔ k'an bɛ walaha ta fajiri fɛ, Falaye, ka taa karamɔgɔ fɛ yen, ni dugu jɛra, ni walaha seli kɛra ka ban, an na npalan ta ka jigin kare kɔnɔ ka taa an dayirimɛ ɲini. O nana yɛlɛma bi ka kɛ ko wɛrɛ ye an bolo. Dugubaw, dugumisɛnw, tɛnkuduguw ni bolomadaduguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, denmisɛnnin minnu bɛ bɔlɔn fɛ bi, Falaye, a ka ca ni ba na a si ye. Jɔnni mago b'u la? Jɔnni b'u la kɔlɔsi u ka kɛnɛya ko, u ka lamɔ ko? Bɔlɔn ma maa min balo bi, Falaye, k'i kalan bi, i bɛ kɛ min ye Bamakɔ yan, o kɔni dɔnnen don: gangster, binkalikɛla, namarakɛla, kɔli samana, joint minna, min ye ko kuntan sugu bɛɛ lajɛlen, o dugu jɛr'i ye. Sabula duguba in kɔnɔ yan, Falaye, a tɛ si la bi i k'i bolo da maaden kan. A ti ko anw denmisɛnnama Segu, i cilen kɛnɛma, Falaye, n'i kun nan'o fɔ sokɔnɔna na, i ta fila ni cɛtigɛ. Maaw mana a dɔn k'a fɔ k'i dimina, k'i cira, i bɛ gosi. I cira, i fununa, i bɛ gosi. Min ye i kɔrɔkɛ man'i sɔrɔ, o b'i gosi, i ba b'i gosi, i fa b'i gosi. Falaye, nin bɛɛ lajɛlen lamɔ sira fɛ, an y'a ye k'a fɔ min ye baara ye, a gɛlɛyara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati laban ninnu na. Mun nana an sɔrɔ? Ko demokarasi. Demokarasi nana ni mun ye? Denw, olu kɛra sotigi ye. Denw, sariyaw dira olu ma. Denw, parlementw bɛ olu bolo. An yɛrɛ b'an sigi kuma caman, min ye denmisɛnw ye, ka t'u lamɛn, u hakilinaw, u miirinaw, u ka bilasiraliw, ka jɔyɔrɔw d'u ma, ka tila ka donw sigi u tɔgɔ la. Nka nin bɛɛ n'a ta bi, mun de bɛ yen? Denmisɛnninw, mun bɛ ka k'u ye? Mun ye bɔlɔnkɔnɔna caya bi? Mun ye dɔrɔgutala caya bi? Mun ye binkalikɛla caya bi? Musaka minnu bɛ di, wari minnu bɛ di, fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan ko ka denmisɛnninw ladon, mun bɛ ka kɛ n'a ye, Falaye? Bɔ Bamakɔ dɔrɔn, i ka taa Dabanaani na, i ka taa Arayida n'a lamini na, min ye wasabulonkɔrɔ, n'o ye Assemblée nationale ye Bagadajikaw fɛ yen, misiriba n'a lamini, Falaye, i bɛ denmisɛnninw de ye yɔli yɔli la su ani tile. U bɛ si kare kɔnɔ, u bɛ tile kare kɔnɔ, u bɛ balo kare kɔnɔ. Mun b'u bolo ni dɔrɔgu tɛ? Mun b'u bolo ni bingali tɛ? Mun b'u bolo ni muru tɛ? Mun b'u bolo ka maaw la kɔlɔsi ka bɔsi tigila k'o boloda, Falaye? An dun fɛ yan, jɛkuluw sigilen, baarakɛyɔrɔw sigilen, min ye diɲɛ seleke naani bolofaraw sigilen, ko denmisɛnw ka lakɔlɔsi, ko denmisɛnw ka ladon, ko denmisɛnw ka tɔbɔtɔ. Nka Falaye, n'i taara kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan, i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ denw don. Han, kolo in jɛlen, pariko ɲuman bɛɛ lajɛlen, u yɛrɛ taw ye. Musokɔrɔbatigiw denw don, Falaye. Naani bɔ a denw tɛ wele ye. Kare kɔnɔ denmisɛnnin tɛ wele a kɛnɛ kan. Denmisɛnw tɔgɔla kɛnɛ bɛ sigi, denmisɛnw tɔgɔla kuma bɛ sigi, denmisɛnw tɔgɔla nafolo bɛ na, denmisɛnw tɔgɔla ko bɛ fɔ. Nka a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka nin denmisɛnnin ninnu to bɔlɔn fɛ, Falaye. Maa kelen kelen, jɔn kunnandi, i n'a fɔ SAMU social maaw, olu minnu bɛ s'u ma, Falaye, u tɛ se ka dan u se. Nka bi, fɛɛrɛ kan ka tigɛ, sabula n'an ko dɔrɔgu, n'an ko dulɔ, n'an ko ko kuntan bɛɛ lajɛlen, a ju don yɔrɔ ye nin yɔrɔ ninnu ye koyi, Falaye. Sɔgɔma, n'i munumununa, n'i ye Dabanaani lajɛ, ka Arayida lajɛ, fo ka geribu yɛrɛ sɔnni nɛgɛ bɔ maaw la bi, sabula a denmisɛnnin tila bɛɛ lajɛlen bɛ taa don dɔrɔgu la. Faw ni baw kɛɲɛna maa minnu na, somɔgɔw kɛɲɛna maa minnu na, bɔlɔn tɛ se ka maa minnu ladon, sabula bi bɔlɔn ladon ma nɔgɔn. Ni Ala ye ci ye k'i bolo da maa maa den ka Bamakɔ yan, Falaye, a bɛ k'i ɲɛna ko denko dɔrɔn tɛ. I kunnajalen, o ye Bamakɔ kasobonba kɛlen k'i kunbɛn yen. Nɔn tɛ, u b'i bila ka taa fo fan wɛrɛ fɛ, Falaye. O don ko an terikɛ Burama, min ye 1008 logement kɔnɔna na, ale ye den ci, Falaye. Den bannen, ale ma tɛgɛ ɲɛ k'o la wa. Ɛ, u taara musojɛkulu wele ka na koyi, k'a kun bɛna den fa de. Baburama bɔtɔ o la, o de nɔgɔyara. A ye wari bɔ, Falaye, a ka bon hakili ma. Ale yɛrɛ ko sa ko komi o don, ko muso tɛ taa n'a den ye, komi u bɛ se k'ale wele fanga la. Ale ye bamanan ye, ale ma nin faamu. N ko Baburama, i tɛgɛ da i dusu kan. Duguba n'a sariyaw don, a n'a kow don. Nin to yen, nin bɛɛ bɛ ban. Amadu Tumani Ture ka tile la, Falaye, don dɔ la, u ye maaw wele. K'an ka taa ko min ye denmisɛnw ye, k'u bɛna na kuma. Ala ma hinɛna cɛman Ibɛri fa la, n'o ye Musa Bala Kulubali ye. A ko ATT ma, an ma tila ko sɛbɛmaw la fɔlɔ, a kana an wele ka na an sigi k'an denw ka kuma an fɛ. Ale ye bamanan ye, ale tɛ nin dɔn, a tɛ nin na, wa a tɛ nin kɛ. Wa fala min ka jugu a bɛɛ ye, jɛkulu minnu b'an fɛ yan, wulikajɔkɛla minnu b'an fɛ yan, u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ko denmisɛnninw lakɔlɔsili, denmisɛnninw latɔbɔtɔli, nka i b'a fɔ ko o de bɛ dɔ fara kare kɔnɔ denmisɛnninw kan. Minisiriso min filɛ nin ni mara kamabɔli fara kɛrɛfɛla la fala ye, denmisɛnninw lamɔyɔrɔ dɔ bɛ yen, min ye denmisɛnninw lamɔyɔrɔ dɔ fana bɛ VSOS la Sanankɔrɔbakaw fɛ yen. Fala ye, nin bɛɛ n'a ta, bɔlɔnkɔnɔta de ka ca hali bi. N'i taara an ka dugubaw kɔnɔ, n'i taara an ka otogariw la, n'i taara an ka lajɛyɔrɔw la, n'i taara an ka sinimasodaw la, n'i taara an ka dɔnkɛyɔrɔdaw la, fala ye, n'i y'an ka karekuw minɛ, n'i ye sirabaw lajɛ, i tɛ foyi ye ni denmisɛnnin ncininw tɛ, ni bɔl balan b'u bolo. Nka e ka tugu kɔ fo ka taa tile ban bani, karamɔgɔ t'a si la, a bɛɛ bɛ k'a k'a yɛrɛ ye. A sera sa jamana ka fɛɛrɛ tigɛ, sabula an ye mun lakɔlɔsi, o ye k'a fɔ san o san ninnu tɔgɔladonw bɛ sigi, san o san a fɔ ko ninnu wa fala ye, o sen tɛ a bana ni bana y'a denmisɛnnin min sɔrɔ, wa min ye kulusijalalabanaw, min ye fantanya juguya ye, min ye denmisɛnnin ninnu fana talen don ka bila dɔw fana fɛ baara la fala ye. Maa dɔw fana b'u tɔnɔnabɔ filani minnu bɛ bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ, n'i bɛ ka filani ɲini fo n'Ala farali kan dɛ, n tɛ i bɛ fɛn bɛɛ bɛ bɛn fo filani. Nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw sigilen don ko ka nin lakɔlɔsi. Nka anw ka jamana kɔnɔ, a bɛ cogo di bi? Denmisɛnw ka siniɲɛsigi ye mun ye? Minnu nalen don ko ka denmisɛnw ka kow sigi sen kan, u bɛ ka mun baara kɛ? Mun de bilalen don sen kan k'aw ka se k'a baara kɛ ka ɲɛ? Baɲumankɛtɔnw ko cogo di fala ye? N'an tora tan, anw ye min ye kunun ni kunnasini an ka yaala sen fɛ, ni nin denmisɛnnin ninnu tora ta fala ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la arayida daba naani, asanbile kɔrɔ n'a lamini, ka taa se misiriba fanfɛla ma fala ye, yen de ɲɔ ɲɛlen don a la kosɛbɛ, wa denmisɛnnin tila bɛɛ lajɛlen ye dɔrɔgutala ye. Nin y'an ka kado ye ka di minisiri min bɛ muso, du ani denbaya kunna fala ye, k'a ka wuli ka jɔ kɛ, a ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ. Bolofara minnu b'a bolo ani baarakɛyɔrɔ minnu b'a bolo, jɛkulu minnu fana b'an fɛ yan k'u nana diɲɛ seleke naani tɔgɔ la fala ye, k'u ka wuli ka nin ko ninnu jateminɛ dɛ.